Ayiwa, ne tɔgɔ ye Kɔrɛjo Misa Dunbiya. Ne ye maayabulon bulontigi ye. Maayabulon ye namutigiw ka jɛkulu ye min sigilen bɛ Bamakɔ, Mali kɔnɔ. Ɔ nka maayabulon tɔnden bɛ duniya fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Maayabulon sigikun ye ka bamananya lafasa, ka golofinya lafasa Mali kɔnɔ ani duniya fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Ɔ an b'o o baara de la. O bɛ kɛ tɔn min kɔnɔ, o tɔn tɔgɔ ye ko maayabulon. Ne ye o bulontigi ye. Ayiwa, bi an b'a fɛ ka an lamɛnbagaw k'u masala dɔɔni an ka sɔlɔmindɔya kan, n'o ye an ka bamananya ye. Ɔ an bɛ fɔlɔ ka hakɛto ɲini kɛ jama fɛ, bawo an ka jamana kɔnɔ bi kuma gɛlɛyara dɛ, karamɔgɔw. I bɛna kuma, kuma yɛrɛ kɛra kara ye. Ɔ an dun tɛ kuma ka mɔgɔ laɲini, an tɛ kuma la ka kɛlɛ laɲini. Ɔ anw bɛ yɔrɔ min na bi sa, an bɛ se ka jati jamana mɔgɔkɔrɔba dɔw ye. Ɔ n'anw bɛ jati jamana mɔgɔkɔrɔbaw ye, o kɔrɔ ye ko an bɛna an kɔ don sɔɔni. Ɔ yanni an k'an kɔ don, an ɲaci ye min ye, o ye ka kuma denmisɛnw fɛ, ka kuma jamanadenw fɛ, waasa jamanadenw ka segin u yɛrɛ ma. Maayabulon yɛrɛ sigikun ye ka jamanadenw hakili lakunu, ka golofinw ɲɛsin u yɛrɛ ko ma, k'u ɲɛsin golofinya ma. An sigikun y'o ye. Ɔ an tɛna wuli bilen k'a fɔ an bɛ teliya siran mɔgɔ la dɛ, an t'o kɛ fiyewu. An kɔni bɛ kuma k'an ka jamanadenw lakunu kalan bolo ma, yɛrɛdɔn o bolo ma. Ɔ o ye nin babu ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye. O tuma ni fili donna kuma la, aw ka a to fili ye. Ni gasi donna kuma la, o da ye gasi ye. Bamananw ko ko da ye gasi ye. Ni gasi donna kuma la, ɔ a ka o hakɛ to, o hakɛto kɛ o la. Bi ne Kɔrɔjo Misa Dunbiya, n bɛna kuma babu min kan, tubabukan na a bɛ fɔ ko spiritualité et nature en harmonie avec la terre mère. Ɔ o bɛ dala minɛ an ka bamanankan na cogo di? A ka dɔn kanko yɛrɛ gɛlɛyara, bawo bi anw ka jamanadenw, anw tɛ an ka kan mɛnna bilen. Ɔ kanko kɛra ferenge ɲagami ye. Ɔ nin bɛ se k'a fɔ sunkun matarafali sɔlɔmindɔya bolo ma, sunkun matarafali sɔlɔmindɔya bolo ma. Nin kuma in bɛ se ka yɛlɛma anw ka kan na o cogo la, walima sunkun ani sɔlɔmindɔya bilaɲɔgɔnma sira jumɛn bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ? Ɔ n'i ko ko sunkun, n'i ko ko sunkun, bi mɔgɔ caman yɛrɛ t'o kɔrɔ dɔn. O kɔrɔ ye ko bɔ kɔfɛ. O kɔrɔ ye ko anw bɛ yɔrɔ min na yan, dugukolo sanfɛ, n'o ye jiw ni yiriw ni baganw cɛmala ye, o de ye sunkun ye. Ɔ sɔlɔmindɔya, ɔ walasa jama k'a faamu, an bɛ se k'a faamu ko o ye bamananya ye. Ɔ maninkaw b'a faamu, bawo maninkakan kumadenw ka ca ni bamanankan ta ye. Sɔlɔmindɔya, o ye anw bɛnbaw, olu ye duniya ye cogoya jumɛn na, olu ni danbagama bɛ se ka bila ɲɔgɔn ma sira jumɛn kan, o de ye sɔlɔmindɔya ye. Anw bɛ o bolo de ma. Kuma lasurunya la, o ye bamananya bolo ye. Ɔ bamananya bolo kan, anw bɛ sunkun ye cogo di? Anw bɛ danbagama ye cogo di? Olu bɛ se ka bila ɲɔgɔn na cogo ma, ɲɔgɔn ma cogo jumɛn na? O bila ɲɔgɔn ma siraw, an bɛna kuma o de kan. Sunkun kɔnɔna la ani ka se danbagama ma, bila ɲɔgɔn ma sira jumɛnw de bɛ yen? An bɛna kuma o de kan. Ɔ kuma daminɛ ye min ye, ɔ kuma daminɛ bɛ fɔlɔ k'a fɔ ko anw bɛnbaw, olu ye anw jati sunkun yɛrɛ dɔ ye, k'a fɔ mɔgɔninfin, baganw, kabakurunw, yiriw, an bɛɛ ye sunkun kɔnɔ fɛn dɔ de ye. Ɔ an mɔgɔninfinw, an bɔra dugukolo la, wa an bɛ tila ka segin dugukolo ma. O de kama an bɛ dugukolo sɔn, o de kama an bɛ fiɲɛ sɔn, o de kama an bɛ jibolo sɔn, o de kama an bɛ tasuma sɔn. A faamuyali ka ɲi an ma kosɛbɛ. Ɔ o tuma an bɛna sunkun ɲɛfɔ. An bɔra sunkun na, an bɛ segin sunkun ma. Ɔ an bɛnbaw tun ye o faamuya, u tun ye dɔɔni caman sɔrɔ sunkun yɛrɛ kɔlɔsili la. N b'a ɲini aw fɛ karamɔgɔw, aw ka nin masala lamɛn kosɛbɛ. An bɔra an bɛnbaw ka dɔnniya kɔnɔ min kɛ, o de nana ni jatigɛ ye, o nana ni siranɲɛ ye, o nana ni jitɔya ye ka don anw dusukun na. Ɔ an tun bɛ sunkun bato waati min na, hɛrɛ tun b'an ka jamana kɔnɔ. An tun bɛ sunkun bato waati min na, nɛɛma tun b'an ka jamana kɔnɔ. An tun bɛ sunkun bato waati min na, bonya ani karama, o tun b'an ka jamana kɔnɔ. Ɔ a bɛ waati bɔ, arabuw de kɛlɛ tiɲɛna arabuw bolo tubabu jamana kan. Kɛlɛ tiɲɛnen u bolo, u seginna ka détroit de Gibraltar k'o cɛ ci, ka Maroc cɛ ci, ka na don anw fɛ Wagadugu. Ɔ ka na a fɔ anw ye ko anw bɛ sunkun bato min kɛ, ko o ye kafiriya ye, ko Ala bɛ yen, ko o tuma ka anw k'an ɲɛsin kɔrɔn ma, ko anw ka an jigi da kuranɛ kan, ko an ka an jigi da Ala kan. U nana o fɔ anw ye. Ɔ an tɛ u sɔsɔ dɛ, an ma u sɔsɔ fiyewu. An ye sigiyɔrɔ di u ma, u sigira an fɛ. A daminɛna san 734, ɲinan ye a san 1291 ye. Ni arabuw ye kɛlɛ tiɲɛlen u bolo, u nana don anw kan ten. An ye sigiyɔrɔ d'u ma an ka faaba kɔnɔ, an ka duguba kɔnɔ, n'o ye Kunbi ye, ka sigiyɔrɔ yɛrɛ d'u ma, ka kinda dɔ d'u ma min tɔgɔ dara ko Salɛ, Kunbi Salɛ. O kɔrɔ ye mɔgɔw bɛ seli kin min na. An bɛnbaw tun tɛ ba dunan na koyi. O kinda dira u ma fɔ u ye misiri 12 jɔ yen. Ɔ bamananw ko la ko seli bafaga tɛ a wulufaga ɲa, a wulufaga sa. U b'u ka sali kɛ, anw fana b'an ka sɔnni kɛ. Ɔ an tor'o de la, an tor'o la fɔ u nana janfa dilan ka anw ka masankɛ, n'o ye Kaya Magan ye, officier mun tun bɛ o lamini na, ka na olu corrompu, ka na janfa siri fo ka anw ka fanga dafiri san 1076. U kɛlen ka fanga dafiri san 1060, Wagadu fanga dafiri san 1076. Aa karamɔgɔ, tiɲɛni nana dɛ. O tuma u y'a a diyagoya masakɛ kan ko ale ka sɔnni dabila, ko ka tugun olu kɔ, ko ale ka sɔnni dabila, ko ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ. O tuma n'a m'o kɛ, k'u bɛ a kunkolo tigɛ, k'u bɛ fanga bi ka b'a bolo. O tuma o kɛlen, an ka masa a yɛlɛmana, ale donna samanamu na ka sɔnni bila. Aw y'a ye, o kɛra san 1076. An ka jamana tiɲɛni a daminɛyɔrɔ filɛ nin ye. O kɛlen, Wagadu tun ye masalaba de ye. Ɔ Wagadu tun ye faamalaba de ye. Masala mun tun b'a kɔnɔ, n'o ye royaume ye, ɔ u nana a wajibiya olu fana kan k'u ka yɛlɛma ka sɔnni bila ka a kɛ k'i ɲɛsin kɔrɔn ma, ko an k'an ka sɔnnidaw bila, ko k'an jigi kɛ Ala ye. Donc nin de nana kɛlɛkɛ kuma tɛ dɛ, kuma ɲɛfɔ de don. Kuma ɲɛfɔ don walasa bɛɛ k'i taabolo dɔn. Ɔ, o nalen, o de nana mun don anw dusukun na? O nana fɔ an ye ko jaa, ko ni i sara, ko n'i y'a sɔrɔ e ye Ala sɔsɔ kɛ, ko o tuma ko e bɛ taa tasuma dɔ kɔnɔ sanfɛ yen. Ɔ, o tasuma, u y'o tɔgɔ da ko jahanama. Aa karamɔgɔ, nin kuma ninnu, nin ye siran don anw ka mɔgɔw dusukun na, nin ye siran don anw kunkolo la. Fɔ bi, o siran ɲɛ ma, anw ka taabolokɔrɔw taamabaw, anw ka karamɔgɔbaw, olu de bɛ ka bɔ bamananya la bi k'a don samanamu na, bawo k'a fɔra ko ni i sara, ko e bɛ taa tasuma kɔnɔ. Ee karamɔgɔw, an ka ko in da an ɲɛkɔrɔ dɔɔni k'a lajɛ. Kɛlɛkɛ kuma tɛ dɛ, ɲɛfɔli kan de don. Danbaga ye anw da. Anw ka yeta la, anw yɛrɛ ye danbaga yɛrɛ dɔ ye. Ɔ, kun jumɛn na a bɛ anw minɛ ka an bila tasuma kɔnɔ? N'a ye anw bila tasuma kɔnɔ, a ma a yɛrɛ dɔɔnin jeni? An k'u ka kuma fɔtaw lajɛ. U ko k'an k'an jigi kɛ Ala ye, ko an ka sɔn Ala jɔnya ma. Ɔ, anw dun ye danbagama ye cogoya min na, danbagama a mago tɛ jɔn na fiyewu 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 fiyewu, ale b'a yɛrɛ bɔ. N'i ko ko an ka kɛ danbagama ka jɔn ye, o kɔrɔ ye ko e ye danbagama bisigi k'a kɛ mɔgɔninfin ye min mago bɛ jɔn na. Ale tilara, o danbagama tilara, ale mago foyi tɛ mɔgɔninfin sen fila o ka jɔnya la, a mago foyi t'i la. Ɔ, u ko ko an ka an sigi ko Ala b'a a ɲa ka di an ma. Ɔ, o kɔrɔ ye mun ye? Ko anw k'an sigi ko danbagama bɛ ko dilan k'a ɲa ka di an ma. Ee karamɔgɔ, o tuma danbagama bɛ anw de ka baara la. Anw bɛ danbagama de sara o k'an ka baara kɛ an ye. An bɛnbaw kun t'o kɛ dɛ. Anw bɛnbaw, ni san tun nana dɔrɔn, anw bɛnbaw bɛ daba ta ka taa u ka foro siyan, bawo olu b'a dɔn ko danbagama tɛ jigin fiyewu ka bɔ sanfɛ ka na mɔgɔ ka foro siyan. U b'a dɔn ko danbagama a tɛna mɔgɔ si ka biriki gosi, a tɛna mɔgɔ si ka tɛfɛden gosi k'i ka so jɔ i ye, fo i yɛrɛ ka wuli k'i maguwan. Ɔ, n'u u nana nin hakilina don anw kunkolo la ka an nasiran ko ni an sara, ko o danbagama bɛ anw jeni, ko an k'an jigi da o danbagama kan, ko o de bɛna a ɲa ka di an ma, ko o danbagama k'anw ka kɛ o ka jɔn ye. Aa karamɔgɔ, n'a ye kuma in ta k'a mafilɛ k'a bila hakili minɛn kɔnɔ, i b'a ye k'a fɔ jaa, u ko ko anw ka kɛ danbagama min ka jɔn ye, anw tɛ o ka jɔn ye dɛ. O mago foyi tɛ jɔn na. Anw kɛra arabuw ka jɔn de ye, arabu jɔnya an bɛ o de kofɔ. Kuma in bɛ o de kofɔ, k'anw ka kɛ arabu ka jɔn ye, bawo u ye anw hakili minɛ, hakilina min tun bɛ anw na k'o bɔ an na k'an kɛ arabu ka jɔn ye. Kuma filɛ aw kɔrɔ nin ye. Danbagama, an bɛnbaw ye a wele ten ko danbagama. O kɔrɔ ye di? Mɔgɔ min ye danni kɛ. Kumaden fila de tugunnen don ɲɔgɔn na, danbaga ani ma. Ma, o kɔrɔ ye ko ni danni bɛ kɛ, fɛn o fɛn bɛ den wolo, fɛn o fɛn bɛ kili da, a bɛɛ bɛ bɔ bangebaga musoman de kɔnɔ la. O bangebaga musoman o, anw ye o wele an ka kan na ko ma. Ɔ, sɛba, o ye sɛdennin ka ma ye. Misiba, o ye misidennin ka ma ye. Ntonba, o ye nton bɛɛ lajɛlen ka ma ye. O ye musoba dɔ ye nton kɔnɔ. Nton bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ min ye, min ka baara ye ka ntondenw wolo, ka ntonw labugun, k'u lacaya. Ɔ, min ye a dilan, n'o ye an b'a fɔ o ma ko a dilanbaga walima a danbaga. Donc nin kumaden fila nɔrɔlen ɲɔgɔn na, o de kɛra danbaga ma ye. Ɔ, anw ye o danbaga ma o faamu cogoya min na, a ye duniya da, a ye danfɛnw bɛɛ da, ka ji da, ka bɔgɔ da, ka fiɲɛ da, ka ta da. An b'a fɔ o ma ko bɔsun naani, ko fɛn bɛɛ bɔra o bɔsun naani na. Ɔ, mais anw m'a bisigi don si kelen ko danbagama ko o bɛna kuma anw benba dɔ fɛ walima anw ka mɔgɔ dɔ fɛ. Ɔ, minnu nana kɛlɛ bi anw kan, minnu nana sogonadon ɲini anw fɛ, ka tila ka yɛlɛma ka janfa kɛ k'anw ka jamana bi, olu de ko k'an ka ɲɛsin kɔrɔn ma. Aa karamɔgɔw, an ka mɔgɔ tɛ kɔrɔn fɛ dɛ. U kɔni nana nin don an kun ma ko an ka ɲɛsin kɔrɔn ma, k'an ka sɔnni dabila. Ɔ, anw dun ka jamana sigira sɔnni de kan. Anw ka jamana sigilan ye sɔnni de ye, bawo sɔnni o yera danbagama yɛrɛ de la. Danbagama ale bɛ sanji lana ka dugukolo sɔn, n'o kɛra fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ falen. Danbagama ye danni kɛ cogoya min na, belebelew olu bɛ fitininw sɔn walasa olu ka wuli. Ɛ, aw ma ye, ni muso ye den wolo, a b'a sɔn sinji de la. O de bɛ a to den ka bɔ fitiniya na ka yɛlɛma, ka yɛlɛma, ka yɛlɛma fo ka kɛ belebele ye. O ye sɔnni dɔ ye. Donc duniya ko bɛɛ lajɛlen mɔnen bɛ sɔnni de ma. Anw ka duniyatigɛ bɛɛ lajɛlen mɔnen bɛ sɔnni de ma. Ni sɔnni jɔra dɔrɔn, ɲɛnamaya bɛ jɔ. O tuma karamɔgɔw, a y'aw jija dɛ, an kana sɔnni bila koyi. Ɲɛnamaya de mɔnen bɛ sɔnni de ma. O de kosɔn maayabulon, anw ye sɔnni ka la ɲɛnamaya kura ye jamana in kɔnɔ. An bɛ jibɔn sɔnni kɛ, an bɛ maayasira sɔnni kɛ, an bɛ sɔnni caman wɛrɛw kɛ, n'o ye kɔmɔsɔnw ni dosɔnw ni namasɔnw ye dugu bɛɛ la, bamanandugu bɛɛ la. O tuma an b'a ɲini aw fɛ, aw ka ko in bila hakili minɛn kɔnɔ, ka n'a fɔ ko minnu ko ko an bɛna jeni yɔrɔ dɔ de la. Arabu de nana n'a hakilina ye anw fɛ yan dɛ. Anw tun b'a miiri k'a fɔ ko danbagama bɛ se k'a ka danfɛn dɔ minɛ ka o jeni. Ɔ, jenini a siranɲɛ, a jatigɛ, o min donna anw ka mɔgɔw kunkolo la, a fanga bonyana dɛ. Bawo u y'a ye k'a fɔ n'u u nana an bɔ k'an bi siɲɛ t'a la, n'u nana tɛlɛ siran anw na k'an bɔ k'an bi, n'u nana u ka npanmuru jɔ anw na k'an lasiran, don dɔ la o bɛ tɛmɛ. Nka min tɛ tɛmɛ fiyewu, o ye ka anw hakili tulɔmi ka a don olu ka miirinan da fɛ, walasa ka anw jatigɛ, walasa ka anw lasiran. Ɔ, aw dun b'a dɔn, damantan ni siranɲɛ in bɛ an dusukun na, damantan ni jatigɛ in bɛ anw la, an tɛ se ka bɔ an yɛrɛ la dɛ. An ka jamana tɛ se ka yiriwa, anw tɛ se ka taa ɲɛfɛ. O tuma nin kuma in ɲɛfɔli kun ye min ye, an ka siranɲɛ bɔ an dusukun na, an ka siranɲɛba in bɔ an hakili la, ka dusukun lafiya, ka hakiliw labila. Ni siranɲɛ bɔra mɔgɔ dusukun na, dan t'i ka kɛta la bilen dɛ. Ni siranɲɛ bɔra i dusukun na, i bɛ lafiya, i bɛ ko ye, i ka jamana taasira, i ka jamana wurukili sira, i b'o o sira ye. O tuma siranɲɛ, o ye u ka kɔtigɛbere dɔ de ye. Siranɲɛ, o ye u ka mara minɛn dɔ de ye, ka na anw hakili tulɔmi ka siranɲɛ in don an dusukun na. Ɔ, an y'a ye anw yɛrɛ ka naamu mɔgɔba dɔw siranɲɛ in ma, olu ye naamu bila ka taga sama naamu fanfɛlaw fɛ. U ma kɛ gansan dɛ. U y'a kɛ de bawo u siranna, u ja tigɛra. O tuma aw k'a dɔn, siranɲɛ in, jatigɛ in kun t'a la danbagama yɛrɛ bolo. Danbagama m'a fɔ mɔgɔ si ye ko ale bɛ i jeni, a t'o kɛ o, a ka bon o ma. Danbagama m'a fɔ mɔgɔ si ye ko e ka kɛ ale ka jɔn ye, a ka bon o ma. A mago tɛ jɔn na yɛrɛ, ale b'a yɛrɛ bɔ. Ale de ye sankolo da, ka dugukolo da, ka ji da, ka fiɲɛ da, ka ta da, ka bɔgɔ da. O tuma ale mago jumɛn bɛ mɔgɔ ni sen fila la sa k'o k'a ka jɔn ye? Ɔ, minnu nana nin hakilina de don anw na, an kɛra olu de ka jɔn ye, an kɛra u ka jɔn ye dɛ. O tuma bamanankan filɛ nin ye k'a fɔ k'a di aw ma, aw ka nin bila hakili minɛn kɔnɔ. Mɔgɔ kɔrɔbɔ tɛ, taabolo wɛrɛ mɔgɔw dɔgɔyama ko tɛ. Ni kun ye min ye, ne y'a fɔ aw ye kuma daminɛ kuma la, anw ye jamana mɔgɔkɔrɔbaw ye bi, an bɛna an kɔ don sɔɔni. Yanni an ka kɔ don, o tuma an bɛnbaw tun ye min ye, an bɛnbaw ka dunuya yecogo tun ye min ye, fo ka o de ɲɛfɔ jamanadenw ye. An bɛnbaw m'a fɔ don si kelen ko danbagama bɛ kuma mɔgɔ fɛ, a m'o fɔ dɛ, o ma fɔ. Sunkun de bɛ kuma mɔgɔ fɛ. Sunkun bɛ kuma cogo di? A tɛna mɔgɔninfinkan fɔ o. Sunkun kumakan fɔlɔ ye min ye, ni samiya donda sera, ni sanji nana, an bɛ yiriw falentɔ ye, an bɛ yiriw bɛ nugu, binw bɛ falen. O ye sunkun kumalen ye k'a fɔ a sɛnɛkɛlaw, a ye wuli, sɛnɛ kɛ kuma sera. Ni sanji jɔra, o y'a sɔrɔ an ka sɛnɛkɛfɛnw sera. O ye sunkun kumalen ye, a ye ɲɔw tigɛ, a ye malow ka, a ye finiw ka, sanjiko bɛna ban. O ye sunkun kumalen ye. O ye sunkun kumakan, o ye danbagama kumacogo dɔ de ye. Sunkun kumacogo wɛrɛ ye, ni kɔngɔ y'i minɛ, o kɔrɔ ye ko i ka wuli ka taa dumuni ɲini k'a kɛ. Ni bana b'i la, o kɔrɔ ye k'i ka taa fura ɲini ka i yɛrɛ furakɛ. Ɔ, ni e ma taa i yɛrɛ furakɛ ni bana b'i la, ni e ma taa dumuni ɲini ka kɛ ni kɔngɔ b'i la, o tuma i ye sunkun sɔsɔ, i ye danbagama yɛrɛ sɔsɔ. O sɔsɔli, o kɔlɔlɔ de bɛ bin i kan. O tuma bana tɛ dɔwɛrɛ si ye, i ye sunkun sɔsɔli min kɛ, o kɔlɔlɔ dɔ de bɛ bin i kan. Ɔ, walasa k'o sɔsɔli o furakɛ, i bɛ wuli ka fura de ɲini k'i ka bana furakɛ. Ni kɔngɔ b'i la, f'i ka wuli ka dumuni kɛ. Ni sunɔgɔ b'i la, f'i k'i da ka sunɔgɔ. Ɔ, ninnu de ye sunkun kumakanw ye k'a lase danfɛnw ma. Ɔ, o sunkun kumakanw, an bɛ se ka olu jati komi o ye danbagama kumakan ye. Nka an bɛnbaw ma jati k'a fɔ danbagama bɛ i dogo ka na kuma an bɛnba dɔ fɛ an ka mɔgɔninfinkan na dɛ. N'i y'o kɛ dɔrɔn, o kɔrɔ ye ko e ye danbagama jati k'a kɛ mɔgɔninfin de ye. A ka bon mɔgɔw ma. Fɛn min yɛrɛ don, anw t'a si dɔn. A bɛ san fɛ o, a bɛ dugu ma o, a bɛ san ni dugu cɛ o, an t'a dɔn. An kɔni b'a dɔn fɛn dɔ kɔni ye an bɛɛ da, fɛn dɔ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen da. Ɔ, o tuma o fɛn o, o danbagama o, anw bɛ se ka min kɛ dɔrɔn, k'a fo, k'a barika da, k'a fo, k'a waleɲuman dɔn. O de kosɔn an ka sɔnniw bɛ daminɛ ni a foli ani a waleɲumandɔnni ye, ani k'a tanu. Bon, waasa anw yɛrɛ kɛ a lasɔrɔ, a lasɔrɔ cogo sira fila de b'a la anw bolo an ka sɔlɔmindoya sira kan. A sira fɔlɔ, o ye ka ji bɔn an bɛnbaw ye. An nana cogoya min na dugukolo sanfɛ, an si ma bɔ sanfɛ ka cun koyi, i n'a fɔ sɔrɔdasiw ka parachute bɛ bɔ sanfɛ ka cun cogoya min na, i n'a fɔ sana maralen bɛ bɔ sanfɛ ka bin dugu kɔnɔ cogoya min na, mɔgɔ si ma na ten. An nana mɔgɔya jɔlɔkɔ dɔ de fɛ. Ne bɔra karisa la, o karisa bɔra karisa la, o karisa bɔra karisa la, o jɔlɔkɔ o, an nana ten. N'an b'a fɛ ka sigi danbagama ma, n'an b'a fɛ ka danbaga lasɔrɔ, fo an ka segin o jɔlɔkɔ kelen de ma. Bamananw b'a fɔ o ma de ko bananbolo. Bawo banan ju bɛ yen, a bolow bɛ yen, a bolow bɛ yen, a bɛ bolo caman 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 bɔ. N'i ye yiri lajɛ, o bɛ cogoya min na, mɔgɔninfinya fana bɛ ten. Donc n'an b'a fɛ ka danbagama a lasɔrɔ. Donc an nana sira min fɛ dugukolo kan, n'o ye an na jɔlɔkɔ ye, an jigin jɔlɔkɔ, an bɛ segin o de ma ka filenin ta k'an bɛnbaw sukɔrɔw sɔn. Sɔnni ye koba ye dɛ. A lasɔrɔli, danbagama lasɔrɔli, a sira filanan, o ye sɔnni ye. N ye sɔnni min fɔ a daminɛ la, o tuma a ye fɛn minnu da, n'o ye bɔsun yɛrɛ ye, n'o ye dugukolo ye, an bɛ dugukolo sɔn, an bɛ fiɲɛ sɔn, an bɛ jibolo sɔn, an bɛ tasuma sɔn. O fana ye danbagama ka lasɔrɔ sira dɔ de ye, bawo ale de ye nin fɛn ninnu, bɔsun ninnu da, ka fɛn bɛɛ lajɛlen, fɛn o fɛn bɛ duniya kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen bɔra nin fɛn naani na. Donc o fana ye a lasɔrɔ sira dɔ de ye, an bɛ se ka min kɛ ka danbagama lasɔrɔ. Ɔ, o lasɔrɔli, o tɛ ɲa ni sɔnni tɛ dɛ. O tuma n'u nana an na gosi ko an ka sɔnni bila, o kɔrɔ de ye ko u ye anw ɲɔni k'an bila bin kɔnɔ, k'an lafili, ka an bila kɔlɔlɔ kɔnɔ, kɔlɔlɔ min kabini ni hakilinaw nana an ka jamana kɔnɔ, an ma bɔ a kɔnɔ fiyewu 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 fiyewu. An ka dunnatigɛ kɛra kunun ka fisa ni bi ye. Mun ye kunun fisa ni bi ye? Bawo n'an bɛ ka taa, anw bɛ ka an bɛnbaw ka sira bila dɔɔni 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 ka taa wali siraw fɛ. O wali siraw de bɛ k'an bila ŋɔɲa kɔnɔ, o de bɛ k'a to ŋunuw bɛ k'an sɔgɔ, o de bɛ k'a to an sen bɛ ka to gungurunw na, o de b'a to a to kisi kasa caman bɛ an ka jamana kɔnɔ. O tuma karamɔgɔw, badenw, jamanadenw, an tɛ nin ko da an ɲɛkɔrɔ dɔɔni, an k'an kɔfilɛ kunun na, an ka bi lajɛ. N'an m'o kɛ, sini tɛ an ye dɛ. N'an ma segin yɛrɛ dɔn in ma, sini tɛ an ye dɛ. Walimɔgɔladigi ma jamana si la taa ɲɛfɛ. Wa yiri si tɛ yen min bɛ den wɛrɛ kɛ min ni a yɛrɛ tɛ kelen ye. Mangoro tɛ den nɛrɛ la dɛ, nɛrɛ tɛ den sunsun na. Wa dili, yiri bɛɛ bɛ balo a dili de la. Ɔ, sunsun dili tɛ se ka nɛrɛ la balo, nɛrɛ dili tɛ se ka si la balo, si dili tɛ se ka zaban na balo. Bɛɛ ni lili, bɛɛ ni sun, bɛɛ ni bɔsun. Anw bɔsun ye min ye, an ye o bila. Wa n'an ma segin an bɔsun ma, hɛrɛ tɛ an ye fiyewu fiyewu fiyewu, o tɛ kɛ. Danbagama yɛrɛ ma sɔn o ma. Danbagama yɛrɛ ka kurunti fɔlɔ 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 ye ko bɛɛ n'i ka sira. Gansan tɛ a ye anw da golofinna jamana kan, gansan tɛ a ye dɔw da cɛncɛn kan, gansan tɛ a ye dɔw da nɛnɛma jamanaw kan. Bɛɛ n'i ka sira, bɛɛ ni i sigiyɔrɔ, bɛɛ n'i ka kɛko. O tuma bɛɛ k'i i ka kɛta kɛ. Danbagama ka kuruntu de filɛ nin ye. Ɔ, n'anw y'o bila ka tugu minnu nana an papa k'an jatigɛ, k'an lasiran, ka tugu olu ka siraw kɔ, ɔ, o tuma o kɔrɔ ye ko anw ka mɔgɔya banna. Danbagama ye an bila sira min kan, an bɔra o sira kan. O kɔrɔ ye ko anw yɛrɛ ye danbagama sɔsɔ. I dun ye danbagama sɔsɔ, aa, n'i y'a sɔsɔ, a kɔlɔlɔ bɛ bi i kan dɛ. O tuma golofinna a bɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi. Kumayɛlɛma min n'u nana o fugula coron anw kunkolo la, golofinna bɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi. O tuma an k'a ɲini k'a ɲɛfɔ an ka jamanadenw ye, u k'a bila hakili minɛn kɔnɔ. Kɛlɛko tɛ, mɔgɔkɔrɔbako tɛ, taabolo wɛrɛ lagosiliko kuma tɛ, yɛrɛ ɲɛfɔ de ko don. N'i si kɔrɔbayara, i ka baara ye ka denmisɛnw bilasira. I man ka mɔgɔw to fili kɔnɔ k'i da de. N'i ye mɔgɔw to fili kɔnɔ k'i da de, e yɛrɛ ye janfa kɛ, i ye janfa kɛ. An tɛ don janfa la, anw ye bamananw de ye. O tuma bamananya kɔrɔ ye ko i ka tiɲɛ fɔ k'i ban miliyɔn na ka si kɔngɔ la. Bamanan tun bɛ ten fɔlɔ. Ɔ, o nana anw bɔ an hakili kan bi, k'an kɛ mɔgɔ sugu wɛrɛw ye. Taa fan t'an na, taabolo tɛ an na, yɛrɛ yɛrɛlafili, kisi kasa, an bɛ o de kɔnɔ. Walasa an ka bɔ o kɔnɔ, f'an ka segin an yɛrɛ ma dɛ. N'an ko k'an ka segin an yɛrɛ ma, o kɔrɔ tɛ ko aw ka mobiliw jɔ ka yɛlɛ faliw sanfɛ koyi. O kɔrɔ tɛ ko aw k'a ka telefɔni bila ka ntamani ta k'a fɔ dɛ. Ayi, a kɔrɔ ye min ye, segin kɔ kɔrɔ ye min ye, ko ɲuman mun tun bɛ anw bɛnbaw ta bolo la, sira ɲuman min tun bɛ anw bɛnbaw bolo, an ka o ko ɲumanw, o sira ɲumanw, k'olu ta ka olu bɛrɛbɛtu k'o bɛn bi mɔgɔya ma. N'an y'o kɛ, an bɛ sira ye. N'an m'o kɛ, ayiwa, an bɛ to walimɔgɔw bolomɔgɔya la. Walimɔgɔ minnu ka laɲini ye min ye, farafin ka to kunmayɛlɛma fɛ. Damagama ye hɛrɛba min kɛ anw ka jamana kɔnɔ, u kana o hɛrɛw ta, u kana anw ka dugu sanfɛ nafolo an'a dugu jukɔrɔ nafolo bɛɛ ta ka taa n'a ye, bawo ninnu ye lagalagatɔw sigilen ye. Damagama ye nafolo min di u ma, u ɲɛ tɛ u la, fɔ walimɔgɔw nana min di u ma. Walimɔgɔw nana jatigɛ min don u dusukun na, u hakilikun na, u k'u ban u yɛrɛ la ka tugu olu kɔ. Karamɔgɔw, nin kuma in a ka jan dɛ, a ka jan koyi. O tuma babu kun kelen tɛ nin ban. N bɛ dan yan bi ka jamanaden bɛɛ wele, ka farafinden bɛɛ wele, an ka ɲɛfɔli caya, ka kɛlɛkɛ kumaw bila. N'an y'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye basigi kɔnɔ, hɔrɔnya kɔnɔ, a bɛ ye o, a bɛ faamu. A ma se kɛlɛ la, a ma se ɲɔgɔn jalaki la, a ma se ko wɛrɛ la, an k'an yɛrɛ ɲɛfɔ. O tuma an b'a ɲini. A fɔra ko ɲinan ye Mali kɔnɔ année de la culture, o kɔrɔ ye ko an ka segin an yɛrɛ ma. O hukumu kɔnɔ, an minnu bɛ o taabolo kan, fo an fana ka bɔ ka denmisɛnw bilasira, an yɛrɛ ye min ye, an bɔra min, an bɛ taa min, k'o ɲɛfɔ. N'an m'o ɲɛfɔ, an ye jamanadenw janfa dɛ. N'an m'o ɲɛfɔ, o tuma a fɔra ko culture, n'o ye anw ka namu ye, n'o ye an ka dɔnniya ye, an bɔra o kɔnɔ ka don wali dɔnniyaw kɔnɔ. Ɔ, aw k'a dɔn, anw dun ka dɔnniya ka kɔrɔ ni bɛɛ ye. An golofin de ye diɲɛ den fɔlɔ de ye. Damagama ye mɔgɔ ni siɲɛ fila min fɔlɔ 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 da, o ye anw ye. Tɔw bɛɛ nana anw ka dɔnniya ta ka taa labaara, ka taa yɛlɛma, ka sɔrɔ ka na ni u taw ye, k'u curan anw kunkolo la, k'o b'an bolo. Karamɔgɔ, ko damagama ye anw sɔn fo ka an degun. A y'an sɔn fo k'an degun. Anw man kan ka ɲɛbɔ duniya fan si fɛ. Ɔ, mɛ u nana ji min don an dusukun na, u nana jitɔya min don an na, u nana siranɲɛ min don an na, o de kisikasa, o ferenge, o nalomaya, o de y'a to anw ye an ka hɛrɛ bɛɛ to yen. Ayiwa, damagama ye nafoloba min di an ma, an ɲɛ tɛ o la bilen, fo anw ɲɛ bɛ tɔw ta la. Aa, nin ye kabakoba ye dɛ, nin ye kabakoba ye. O tuma n bɛ dan yan bi, kuma kana janya kojugu, ka bɛɛ lajɛlen wele hali bi. Damagama de ye anw sɔn, a y'an sɔn fo k'an degun. A ye an sɔn fɛn min na, an k'o lajɛ. An bɛnbaw tun bɛ baara ni dɔnniya min ye, an ka segin nin dɔnniya ninnu ma k'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ. Bawo u nana anw na siran an yɛrɛ ɲɛ. Hali n'i ko ko e bɛ sira kɔrɔ kan, k'e kɛ ɲuguntɔ fɛn ye, n'i ko k'i bɛ kɔmɔko kan, an yɛrɛ t'a ɲini bilen ka hali ka kɔmɔko ɲɛdɔn. Hali minnu b'o sira kan, olu yɛrɛ t'a ɲini bilen k'a dɔn. Kɔmɔko, doko, namako, kojugu tɛ ko ye. Anw ka mara kɛlan dɔ de kun don ka dugu mara. Dugu de tun bɛ mara ni nin fɛn ninnu ye. Ayiwa, a dilanna don min na, a sogolonna don min na, tribunal tun tɛ yen, gendarmerie tun tɛ yen, polisiso tɛ yen, foyi tɛ yen. Dugutigi, kɔmɔtigi, donsokuntigi ani fɛn ninnu n ye minnu tɔgɔ fɔ, olu de tun bɛ yen. Donc ninnu de tun bɛ anw ka mɔgɔya dilan, ninnu de tun bɛ anw ka somɔgɔya dilan. An bɛnbaw ye somɔgɔya sogolon k'a dilan ninnu de kan. N'an y'a bɛɛ fili k'an kɔ don ten ka kɛ walimɔgɔw ye, an tɛna hɛrɛ sɔrɔ dɛ, an tɛ hɛrɛ sɔrɔ fiyewu. O tuma, fɛn min bɛ ninnu kɔnɔ, ne m'a fɔ ko an ka a bɛɛ lajɛlen ta dɛ, a ka gɛlɛn bi. Nka ɲuman minnu b'a kɔnɔ, hakilina minnu b'a kɔnɔ, an k'o hakilinaw ta k'o don an ka kalanbulonw kɔnɔ, k'o don an ka kalansow kɔnɔ, an ka denw olu ka kɛ anw yɛrɛ ye. Dɔnnibagaw ko n'i y'i den kalan wali ko la, n'i y'i den bila wali sira kan, i ye i yɛrɛ den kɛ i jugu ye. O de kosɔn golofindenw kɛra bi golofinna yɛrɛ jugu ye. Dɔ wɛrɛ tɛ o, dɔ wɛrɛ tɛ. An ye min ye, o m'o kalan. E tɛ fɛn min dɔn, o bɛ se ka diya i ye wa? A tɛ diya i ye dɛ. I t'a dɔn de, i t'a dɔn, a ma fɔ i ye i denmisɛnninma. Minnu kan ka e yɛrɛ kalan, minnu kan ka e deli, olu yɛrɛ m'a kalan, a ma ɲɛfɔ u ye, bawo walimɔgɔw de nana an ka ko bɛɛ lagosi an bolo. An tɛ taa o sira fɛ dɛ. O tuma, yanni anw k'an kɔ don, kuma tiɲɛ ye min ye, an ka bɔ k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye. Kɛlɛ kuma tɛ, jalaki ɲɔgɔn jalaki ko tɛ, ɲɛfɔli kan de don. O tuma, n bɛ dan yan bi k'aw bɛɛ fo, k'aw kulunjɛ. Nin ye ne kɔrɔjɔ Musa Dunbiya, maayabulon bulontigi ka laseli ye, k'a lase maliden bɛɛ ma, k'a lase golofinden bɛɛ ma, k'a lase mɔgɔ o mɔgɔ ni taabolo kɔrɔ ka di ye, k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma. K'aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw k'an bɛn don wɛrɛ.